أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبارين شريف لا تي في لا جبغو مالكو كان فولين ولين مندو ويه أو ديتي أو من سؤالين شريف لا تي في لا وقتي بلا جلنا بأغا واجلي كنه أمي غلوبغو جميعة أنصار ديني توندي منسي yoro benino golobuguni alamini bela jelena u bela jelen farla nyonga wajuli kene belebele sigi ningo ke hinengini kanyashi alislam shu kelengelena bela jelema kelengelela unumunu jera ninja kulu sanuma konnala bare bela jelen kera fevrier kalo samba fla ani muganu woro konnala golobugu wajuli kene ka anga maba chama kume ani anga karamogo ba chama bare nunduna ni tonye mogo ka folika ni tankani wale nyimandon kawyi fe amunu soro lolula anga je anga nyama do fe la yele la kran ne yana an demsenu an ga ala ko bilani an sebe ale bi mogo munambo certificat aya mun fo anyana no ye bange ba koy an ka hakili to ola kran ne ne bi kuma demsenu ka o yoron na ko sebe bange ba la do femba do ni mi yake iba tono so ambi na baka belajele fu ka belajele wale mando amaji ni certificat fa ambi duwo kai afene ka duwo ka anga duguye walsa afene be se ka bon ko la tuyemna duwo flo karam gona ka dimbala shi kenya laban ko ma ala ko di anama ala ka na wasa jugute bala ala kana juguse jugunu ngo kunje sidaka ala ka dundu ko nyina ko feka foli ani wali mandon ta kay nyesin na baka pema nga funenga normal mi kene so sanu latifi deme jenesi tola ngolobu ana entourage peladile kata se section kalabanguru ana sinesu peladile be bunya be kuma kono ani bur national peladile be bunya be kene kono a foli ko se kase anga wadi kala mi folomia kene kono sisan no latifi deme ka fuka barkada bina kuma mi fo ala ka men kilo dama ambe kala ka misasi mi demsanuma anga nyeshi alama ka ala do ka foko dondo ambe be sigi ala kilo ma ngolobu comité président ba ale leni ni layini ke ani tonden to ka foko ka kenesi ka hakili jigin ke bamba ka tola don na tawla ambe be tu suroy ambe do ka anga sedi no amatijan hadra ala kana na yuma ka masro Mutemelen ko feka boy anfa anan karamogo asedi Sharif Usman Madan Haidara ale denga no he Sharif Ahmed Tijan Haidara ale bismillah la kene konnala ninga do fara kene bonyani anoroni adarajaka bismillah lu bani ko fe jonjon dikera moma munu ngawli ka jonu ka chasri fanga boyana ton konnala fami sorolulla anga je anga nyama do lu fe ngolobu jiru be tokola ko certificat ka bismillah men ne ba fe ka ta kenya ba sabula ne ni serifu tourner ke kenyaba akenyaba janjo akera nyana ndam afalo antara sitakili janjo do serifu ndam sitakili janjo do abarika somake do be kabina ale wolola kalima delika seri kabina ale wolola ni yale tato korofa ale tato do chidola antona sitakili janjo do o politique ye baya ke serifu o kera nyana afala na ambora ya antara kofi tombolo ma nyemogo tombolo beba do tombolo ma ubeti ka tugu mike beba do be tombolo ma nyemogo o e baya ke kofi o kera nyana ambore anda na yorojme anda na jija si o kirke mo sabade baya ke o kera nyana mi kumani ngorke tokoy na jamu anani ngu no emotion ko nate ko ka boka na ba bela jele bismillah ka be wali mando mo bori ka so ka se anno ni saraka boy keneka kaga foli ba bela jele ni
kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye an karamɔgɔ ye ani an fa n'o dɔw mɔkɛ ye n'o ye Serifu Simani Madani Hayidara ye ko ka bɔ k'a fo k'a bisimila k'a waleɲuman dɔn n'o bɔra yen nɔ ko ka Ngolobu Amisari cɛ a n'a muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ko ka bɛɛ lajɛlen fo k'u bisimila u bɛ baara min na dugu in kɔnɔ Ala b'a dɔn kira b'a dɔn ale yɛrɛ dugutigi ale b'a dɔn ko k'o foli kɛ Amisari cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen n'o bɔra k'an yɛrɛ karamɔgɔ fo n'o ye Tiyani ye a bɔra so hɛrɛ la cogo min na Ala k'a ɲuman segin ka so hɛrɛ la ten saraka bɔ dugawu min na kɛ Ala k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ta ye. Alhamdulillah an bi Ala fo k'a tanu k'a waleɲuman dɔn k'a barikada o kɔfɛ an bi jɔyɔrɔ min na an bi an fa jɔyɔrɔ de la n'o ye Imam Salifu Dunbiya ye ni kuma dira an ma an bɛ ka kuma ale ɲɛrɔ kuma de fɔ n'o y'an ka cɛkɔrɔba ye wala a ye min don an da an bɔtɔ so kɔnɔ ka na ni Ala sɔnna an bɛ n'o de lase a ko n'an sera yan a ka foli fɔlɔ-fɔlɔ k'a b'o kɛ Ngolobu dugutigilakaw ye k'u ni ce kunu u ni ce bi k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada ko nin fɛn bɛ sen na a bɛɛ ye olu de ka ɲuman segintɔ ye u ma a ko o kɔfɛ ni n sera yan n ka foli ɲɛsin Ngolobu la lamini imamu fɛn fɛn bi yan min ye kɛnɛ sɔrɔ min ma kɛnɛ sɔrɔ n ka foli ɲɛsin a bɛɛ ma k'a deli Ala fɛ u bɛ baara min na Ala k'u dɛmɛ a la Ala k'u n'u kɔmɔgɔw kanbɛn sɔli ala rasulila o kɔfɛ n'o bɔra yen a ko n ka foli ɲɛsin Jamaatu Ansar Dine Islamiya a komite min bɛ Ngolobu kɔnɔ yan ko k'u ka foli lase ni ale kuma da ye a ko komite in sigira Ngolobu kɔnɔ fɛn fɛn san 20 ni kɔ diya ye a ser'o ma bi mais ko komite sigi kana se bi ma ko cɛ t'u la muso t'u la min delila ka kala kari ale la ko o ma kɛ kuma kɔnɔ an jɔra yan an k'u ka foli lase o la an b'o foli di Jamaatu Ansar Dine Islamiya an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada o foli kɔfɛ nin ye cɛkɔrɔba ka kumakanw ye sisan an yɛrɛ bɛ an ta fɔraw kan o de ye ka nabaga bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ bɔra yɔrɔ o yɔrɔ yɔrɔ surun yɔrɔ jan an b'a deli Ala fɛ bɛɛ sera hɛrɛ la Ala ka bɛɛ segin hɛrɛ la bɛɛ sera hɛrɛ la Ala ka bɛɛ segin hɛrɛ la o kɔfɛ an ka sirifukɛ n'o ye Sɛrifu Amadu Tijani Hayidara ye an b'a fo ka waleɲuman dɔn k'a barikada k'a fɔ ani kunu wa ani bi sirifukɛ jeliba waati koronnen don sinon ne bɛ fitinin dɔn sirifukɛ in na o tɛ bi ye k'a daminɛ 2010 fo ka n'a bila mi yɔrɔ min na n bɛ se ka dɔɔnin fɔ a kan. Ngolobukaw ko sirifukɛ ye ni layidu tigiya k'a fɔ k'a kɛ an b'i fo n'o tɛmɛna ka bɔ sirifukɛ n b'a ɲini fɛ Ngolobu Ansaru cɛman n'a musoman u fo i kɛr'u fɛ u kɛr'i fɛ o la an b'o ɲini i fɛ Ngolobu tɔndenw u fo n'o tɛmɛna ka bɔ yen Ngolobu cɛman n'a musoman a dugutigiw a alimamilakalu an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'a ɲini Ala fɛ Ala sɔnna ka ɲinɛ jira an na Ala ka san wɛrɛ ta jira an na kɛnɛ sigi kun ye maa fatulen minnu kama ye Ala ka hin'u na Ala ka yafa k'u ma Ala k'u ni macɛ ɲɛ an bɛ nabaa bɛɛ fo fɛn fɛn ye kɛnɛ sɔrɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn hakili la foli caman kɛla ka ban waatiw fana taara k'u ka autoritéw fo hakili la an ka président a ɲinɛ n'o yɔrɔnin kɔ an bɛ an ka autoritéw fo minnu sera ka kɛnɛ sɔrɔ k'u ni ke o ni baraji u ka boliboli la jamana ye o kɔfɛ an bɛ an karamɔgɔ fo a Seydi Serifu Usmani Madani Hayidara ni karamɔgɔ de ye nin yɔrɔ in na anw bɛ ka kuma karamɔgɔ sijan ani kɛnɛ lamɛnko ɲuman Ala k'o di an na karamɔgɔ bɛ min fɛ diɲɛlatigɛ hɛrɛ la Ala k'o nɔgɔya n'a ye a bɛ siran min ɲɛ Ala k'o dɔn an n'o cɛ karamɔgɔ yɛrɛ faamu n'a dɔnniya Ala k'o nɔgɔya ye kila bonya kama o kɔfɛ an bɛ o dogoli siranw fo karamɔgɔ Serifu Ahmed Tijani Hayidara an b'a ɲini fɛ i ka dugawu kɛ o dogoli siran min ye yarabi Ala ka an n'u sabati kɛrɛnkɛrɛnya min tun bɛ an bolo nin kɛnɛ in kan yan Latifu Dɛmɛ ka foli lase a ma o kɔfɛ an bɛ karamɔgɔ yɛrɛ fo Serifu Hayidara
aw ne tun kan ka wuli ka aw sɛgɛrɛ ka taa anw ka diinɛ ɲininkali kɛ aw la mais ko n'a cogoya an ye aw déplacé ka na yan an b'i fo ka yafa dafalen ɲini fɛ ka foli di nabaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma su ye dɔ kɛ an ma deli mɔgɔw fɛ u ka sabali hali bi n'i y'a mɛn ko kuma ka ca kuma m'i bɔ kaso la fɔlɔ o la mɔgɔw k'a to mɔgɔw ka kuma an bɛ kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛba ye n bɛ ka kuma leader tɔgɔ la an ka président ba yɛrɛ filɛ an karamɔgɔw caman bɛ yan nka u ye ne de bila ka kuma leader kalabankoro tɔgɔ la ni Alahu Taala ka jɛ leader ale sigili o sababu bɔra an karamɔgɔ de la kumana min na kɔlɔsitigiw tun bɛ fɛ ka boli n'u ka kɔlɔsi ye kuma min na nasitigiw bolila n'u ka nasi ye kuma min na walagatigiw dogora n'u ka walayaw ye kuma min na moriw dogora n'u ka sɛbɛnw ye muhil baya a seyidi Sherif Usman Madani Haidara ale de y'u bolitɔ to k'u tigɛ minɛ k'aw kana boli ni aw ka sɛbɛnw ye aw kana boli n'a ka nasiw ye a ye n'an ka fara ɲɔgɔn kan o tɔn ne sigira ko leader jeunesse donc o kɛra kumana min na ka tasawufu kɔrɔta ka kɔlɔsi kɔrɔta ka kaburu ziyara kɔrɔta n'an filɛ o kɛnɛ kan ka dogo bɔ a la k'a bila kɛnɛ kan maa si kana siran n'a ye o sababu bɔra a seyidi Sherif Usman Madani Haidara de la ka kɛrɛnkɛrɛnli kɛ an karamɔgɔ la a seyidi Sherif Usman Madani Haidara k'a fo ka barika da nin kɛnɛ in kan parce que ka kɛrɛnkɛrɛnli kɛ an ka sheku ni an kanu ɲɔgɔn na a seyidi Sherif Ahmad Tijani Haidara an b'a fo ka barika da an jɔn bɛ yan kɛrɛnkɛrɛn la Sheikh Muhammadu Famanta Gulumbugu la yan ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Gulumbugu morikɛ la Ala sɔnna Ansardin l'Islamiya comité min bɛ Gulumbugu la yan u sera ma ka nin donba in bonya da a kan Ala sɔnna a yɛrɛ ye délégation ba labɛn ka na fara an badenw kan yan an ka jɛ ka sigi ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ Ala sɔnna an ye kow ye ale yɛrɛ la an badenw u ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛn la ka ɲɛsin an fana an ka cɛkɔrɔba Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ale yɛrɛ kanu ni sira kan o kow dogolen tɛ bi Ala sɔnna ne yɛrɛ min jɔlen filɛ aw ɲɛkɔrɔ yan a ye bonyaba kɛ ne yɛrɛ ye a ko a ma bonya in kɛ kun foyi kama fo a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ale kanuni kama nin waati laban in na a ma mɛn kosɛbɛ a ti kalo kelen yɛrɛ bɔ sunkalo daminɛ waati ni yɛrɛ don a ye wajulu minanw labɛn a caman k'a don bolo la ka n'a di yan k'a ɲɛ b'an na sirifuw nɔfɛ tuguli min na k'an ka dɔ fara a kan su ni tile ka tila k'a fɔ ka fara a kan ko fɛn bi kɔfɛ ko ka bon ni nin bɛɛ ye k'a ma kɛ kun foyi kama fo a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ale kanu kama an ko an b'a fo ka barika da muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sisan tɔnden muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani Wolobugu comité muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko ka bɔ ka naba bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ sen yɛrɛ sen nin kɛnɛ in kan fɛn ma natɔ sɔrɔ yarabi o kana tatɔ sɔrɔ o kɔfɛ an b'an karamɔgɔ den fo n'o y'an karamɔgɔ Tijani Haidara ye k'a Haidara k'a bɔla ka so a nana ka so kuma jan t'anw bolo koyi anw nisɔndiyala an fari fonina an bɛ Ala fo la k'a wale ɲuman dɔn a ɲuman nana cogo min yarabi Ala ka segin n'a ɲuman ye ka taa somɔgɔ ɲuman sɔrɔ o kɔfɛ an tɛ bɔ kuma na fo an k'an karamɔgɔ yɛrɛ fo karamɔgɔ layirutigi Usmani Sherif Madani Haidara karamɔgɔ kankelentigi Usmani Sherif Madani Haidara a kɛla anw ma jigi ye ka k'an denw ma jigi ye ka k'an jɔnw ma jigi ye ka kɛ anw musow ɲɛjɔyɔrɔ ye amisariw ɲɛjɔyɔrɔ amisariw jigi Usmani Sherif Madani Haidara an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn fo y'a fɔ Bankɔni na Tijani kɛnɛya labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o dan n'a ma a bɛ sira min ɲɛ Ala k'a kisi o ma a bɛ min fɛ tigitigi Ala k'o dan n'a ma jugu dogolen n'a bangenen ni min bɛ kana Ala k'o kana ni min tɛ kana Ala ka doni dɔ kun o ka ɲina an kɔ o kɔfɛ an bɛ kɛnɛ min kan ko hinɛ ɲini kɛnɛ don taasi kɛnɛ don miiri kɛnɛ don n'o de ye an ka cɛba minnu ani an ka musobaw
anu jena kan genen jaman ga ñoo fe olu yango anaka hinena amed bawuke yango alaka hinena alaka hino bela jerina alaka yafuma ku kaburu ndoro ku kanya tugunmaye ku ni hina melekebe na nyaro bi soma domi alaka ansuma herela ala karam made ay lamine inna likra umma here le 15 juin Chérif Ousmane Madane Haidara tun hamina na koy a denge Mohamed Madali Fatoulé ko le 21 octobre Haidara hakili sigila sabu jigi sigi baga nana hakili sigi baga don baga do baga na Chérif la sabali baga maji baga segen bali segena fembe bali baya karamugo de baya machine aseri Chérif Ahmed Tidiane Haidara ere nana do de sangorota ka togo nyuma di don baga de ama ka Chérif deun kuna wolo Chérif ite lafiya ni jin kono tant que ye mawde manani centa bagay Chérif ite lafiya ni dugukolo in sanfɛ tant que ye kɛra joli ye ne dara Useni fagasogo la waati min na u ye tɔɔrɔ sugu bɛɛ da Haidara n'a ka denbaya kan mɔgɔ jugu ma hinɛ ka kalakisɛ bila Alakira joli ngɔnɔ na a ji ɲini to la o bana kelenw de filɛ Mali dugukolo kan ka tɔɔrɔ bɛɛ da Haidara n'a denw kan u diɲɛ ɲini to la n'o tɛ tiɲɛ bangena hakilitigi ye sa Haidara ye kira sanuya ka bɔ manamanakan bɛɛ la Chérif n'a dɔgɔw fɛnɛ Haidara sanuya ka bɔ ngalontigɛkan bɛɛ ma u ye Haidara lagosi k'a tɛ bɔnji fɛ Chérif Ahmed Tidiane nana o ngalontigiya u ko Haidara kelen don k'a tɛ maa wɛrɛ fɛ Badara ye bɛɛ wele k'an ka bɛn maaya la ka kunsigi di ka bɔnji ta o ko Haidara y'a gɛlɛya ko denmisɛn tɛ se ka don nin diinɛ in na i b'a ye denmisɛn bɛɛ wele a yɛrɛ cogoya kama bi jeune primaire caman karabatilen don u ka bureau kɔnɔ n'u ka bɛɛ layidu 6 ye Alakira yafara a denmuso fagabaga ma se sɔrɔlen kɔ Haidara y'a ka kira joliya tiɲɛtigiya ni sɔrɔnali doli ye a tɔɔrɔbaga ye Mali faamaw fɛ a ka se bɛɛ kɔnɔ nka nin bɛɛ kɔ tiɲɛ ma to u kɔnɔ kunu selilaw ye Useni kunkolo tigɛ Alakira ka kalifa kɛlen kɔ o tɛ balini na bi ni bi selilaw bana Haidara n'a ka denbaya la tiɲɛ bangelen kɔ ni de ye kira ka ɲuman sara ye kuranɛ kumalen kɔ la as'alukum alayhi ajra illa al mawaddata o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Chérif Ahmed Tidiane Haidara ale ye bilasirali belebele kɛ kɛnɛ ka fɛn min sɔrɔla a ka bilasiralikan cɛɲi ninnu na an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ dina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أيوة سلام وانسكر حيرنا يا ربي ألا كان ولي حيرنا آمين أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم
والصلاة والسلام على أشرف خلق الله آمين سيدنا محمد وعلى آل بيته وصحابته وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين آمين آمين ثم استحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا الله حيدرا كستي على فو سكتالا ده كبركة نعم كشنما ونينا بلو أبوك دفع الله خير مكانه محمد المصطفى نكرا سودين سانو نعم نكرا جنوا نيمو أنا مغنيما منو فرلوكا نبارا نمانجي نعم فقط سيدنا ولي ما باجنا على في على كأنني أو يقولا آمين يا الله حيدرا وتملك كوكبوي كبدفوني كنيكو سكتالا نسلا بيكفوني كاي نعم ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan آمين يا الله على صوم ala ka n'a hamdulila آمين ala k'an sago d'a ma آمين يا الله labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'aw ye آمين kɔrɔta wasa o bɛ ala bolo yarabi ala k'o da n'aw ma آمين يا الله ala k'an kɔrɔta ala k'an wasa آمين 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 ala kana malo ala kana an labila آمين ala kana an dɛsɛ آمين يا الله ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ ala kana an siri dan fɛn na آمين يا الله ka ɲini setigi ala fɛ an ka jamana in ni mali do hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'a don a kɔnɔ آمين dekun minnu b'a kɔnɔ a wulibaga ye ala ye yarabi ala k'a wuli آمين يا الله kan bɛɛ cɛ bɛɛ fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ faso kɔnɔ ya a kɔfɛ yarabi ala k'o nɔgɔya آمين يا الله ala k'o k'a ka alaya kama ni آمين ala kira hɔrɔma ye آمين يا الله sonda muhammadin وسلم wa alihi حيدرا alhamdulillah an bi an badenw fɛ yan نعم ngolobugu سكتالا san caman ni laban in bi kɛ نعم ka bɛn ni kalo bɔ in ma تين kalo ye kalo min bonya n'ale wele ko shaharu ummatu muhammad نعم ala kira manton ka kalo kalo ye 12 ye نعم le jate sira kan kalo ye 12 ye نعم kalo jate sira kan setigi ala de ye diɲɛ dan نعم a ko san bi jate ni kalo 12 ye سكتالا adamadenw ka fɛɛrɛ bonyana cogo o cogo نعم an'u ka ala fɔngɔ ɲɔgɔnya bonyana cogo o cogo u ma se ka kalo tɛmɛ ni hakɛ ka 12 kan ka san jate sɔrɔ أي وما سكتي حيدرا adamadenw ma se yɛrɛ ka dɔ bɔ 12 in na san jate ka sɔrɔ تين mɔgɔw t'a kalama سكتالا fɛn ninnu ma sigi kun fɛ u ma ye ka to yen ten أي حيدرا ka kalo kɛ 12 ye نعم ko bɛɛ kɛ jate ten a ma bɛn mɔgɔw ma k'u y'a kɛ ten dɛ أي nka mɔgɔw de y'a jate bila sen kan سكتالا ni setigi ala ka yamaru ye نعم o de la u y'a ta k'a lajɛ yanni ni jate ninnu ka dafa نعم a jatebaa fɔlɔw bolo u tun ye cogoya caman kɛ a la نعم a kalo jate sira a tile jate sira نعم an b'a ta cogo di k'a fara ɲɔgɔn kan san jate ka sɔrɔ dɔw tun y'a daminɛ u ma kalo se 12 ma نعم an bɛ san fori الله dɔw أكبر tɛmɛna 12 yɛrɛ kan fo a nana laban sɛgɛsɛgɛli ni jija ni cɛsiri bɛɛ kɔfɛ نعم taa cogo ma y'a la fo san ka jate ni nin ye الله أكبر حيدرا tile b'a jate sira minnu kan o waati ye تين waati nɛnɛ waati نعم kalo joli bɛ k'a la tilema waati Naam. kalo joli bɛ k'a la san bɛna kuma jumɛn نعم jate bɛ ninnu de kɔnɔ Tiɲɛ. baara ninnu tɛ kunfɛ baara ye الله أكبر حيدرا o de la waati min ni ala b'a fɔ ko a ye tile ni kalo نعم a ye a di an ma n'a aya bɛ laban Naam. ko lita'lamu adada sinina wal hisab حيدرا ka tile jate di an ma an ka jate kɛ n'a ye نعم ka kalo di an ma an ka jate kɛ n'a ye ko a nana laban Naam. aya min na a ko a ma dabɔ foyi kama نعم lita'lamu adada sinin الله أكبر ko an k'an ka san jate dɔ ni kalo ni tile ka bɔli ye nka a ye mun tugu a la نعم a ko wali hisab الله أكبر حيدرا o hisabu in ye mun ye وفايرة kuma bɛ yan de hisab نعم i ka calculatrice ta i ka wari jate dɔnni don wa la الله أكبر
والحساب الدراهم او حساب كرويدي كوكا جتي دو منجتي نعم اكواتو جتي الله أكبر كوني كالوج من زرنين ايه كان لبكو سنه واتي سيرا وكالوج من الله أكبر اكو جتي دو الله أكبر الدراهم واتي جمن بي كان لبنا بفني غيرمون دو ننا كانو سنه والحساب نعم كو جتي دو سكت الله wati jumɛn bɛ yen n'a kan ka fini fɛgɛmanw don نعم funteni kana sɛgɛn walhisab نعم o jate dɔn سكت الله الدراهم o de la ko huwa allazi ja'ala shamsa diya'a wal qamara nura نعم wa qaddarnahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu ayat لقوم يعلمون الله أكبر وأكبر المدين يا قرآن كني كيف ودي فين نو مسجتي الله أكبر كلو جتلا إباي سان وجتي بيسرو والمسمولو يكمجمي نعم رمضان سمولو هيجي كلو يجمي نعم والمكيرة بنج كلو مول النبوي الشريف نو يا ربي الأولي نعم وبيسرو نينو يدين بتو شاما وبيسرو نين جتيني نعم سبو دين ديرة شميما أبنغرا يرومي أننا سرو جتي من بقولو بلو كويلي الله أكبر هيدرا ها على كرا بنغرا مكة سكت الله أننا سرو بولي سنو دبي جتي كي أنفلت كلو جتي مينا ها ne o ye diinɛ baara caman min kɛ min na n'o ye ka sunkalo jate dɔn ye a bɛ nin de la سكت الله ka kɔ silamɛya ɲɛ o tun bɛ muharamu bonya muharamu kun dɔnnen don kafiriw fɛ wa الله أكبر an bolo alakira nana n'o ye la alakira nana muharamu sɔrɔ ye سكت الله كنك o kɔrɔ alakira nana nin jate ninnu de sɔrɔ ye o la n y'a f'i ye ni jate dɔw bɛ dɔn ni olu ye mɛ wali hisab ala y'o jate dɔn ni gulo mun na tile jate الله أكبر هيدرا o fana ti sɔrɔ nin fɛ o kɔrɔ ye di نعم k'a fɔ ko nɛnɛ waati walima sanna waati ye utu ye نعم o kɔrɔ utu sanna waati don سكت الله نعم o de la san ye an sɔrɔ kunu kati ها bɛɛ ko k'a kɛra surprise ye سكت الله bɛɛ sabu san février kɔnɔ نعم o ye balila ye سكت الله هيدرا nka ni san nana utu kɔnɔ a bɛ bali jɔnni na أي ماشي ni utu yɛrɛ sera a ka ca la an tɛ nin wajibi ninnu labɛn bɛɛ b'a fɔ ko san bɛ se ka tiɲɛ kuma bɛɛ سكت الله mɛ o sɔrɔla ni mun ye utu كنك nka o tɛ sɔrɔ ni sunkalo ye أي sabu sunkalo dɔ bɛ se k'aw sɔrɔ sanna waati la dɔ b'aw sɔrɔ tilema la dɔ b'aw sɔrɔ nɛnɛ na dɔ b'aw sɔrɔ funteni na الله أكبر هيدرا o kɔrɔ wali hisab ala ye nin jate fila di an ma نعم an k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan de ka jatew ta n'a ye سكت الله هيدرا nin y'an damatɔ de سكت الله ده ka yira ne ni aw la ko kalo ba an y'a sɔrɔ نعم an bɛ nin walanda in nin sigi kɛ san o san an badenw fɛ yan نعم ngolobugu la yan سكت الله هيدرا jam'iyyatu ansarudin al-islam ani kanuɲɔgɔnw نعم bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na lamɛnni kɛ سكت الله an b'o fo سكت الله ده an ka dugutigi an b'a fo الله أكبر ale bɛ an bisimilaya san o san كيف hali bi a daminɛna ni ale de ka bisimilali ye سكت الله هيدرا dakuruya minnu fɔra نعم an ka dugutigilakaw bolo an y'a mɛn سكت الله u sara bɛ ala bolo u ka nin kanu in na نعم n b'a dɔn a kɛra ala kama diinɛ kama u ka dugu u ka sigida نعم hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'a don a kɔnɔ آمين آمين الله سبحانه ani mali bɛɛ kɔnɔ ani ka dekun bɛɛ wuli نعم ani ka jamana dekun bɛɛ wuli آمين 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 o kɔfɛ an b'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo an ka imamu نعم an b'u fo كيف minnu kumana minnu ma kuma نعم an b'a bɛɛ fo سكت الله an ka cɛkɔrɔba ɲuman n'o y'an ka imamu ba ye نعم an b'a fo سكت الله ده أنا فيلك a yɛrɛ ma kɛnɛ sɔrɔ nka a b'i n'a fɔ a bɛ kɛnɛ kan كيف an balimakɛ نعم ale de kumana a tɔgɔ la n'o ye sɛk abubakar duriya الله أكبر an b'a fo كيف أنا فيلك a ko k'a b'an dɔn ko san jɛnyana ko a tɛna jɔ u bɛɛ kan nka k'a fɔ don bɛ na نعم ne ko n k'a k'a fɔ an kalanden ɲɔgɔn don نعم an ye kilasi kɛ ɲɔgɔn fɛ
afancini Nam. Hamidu Dumbiya o y'a tɛgɛ ta ka d'a ma Nam. k'an ka hakili to a la kɔrɔ an dɔgɔnin don an b'o de fɔ ka d'a kan Ah, o ye tiɲɛ ye. an dɔgɔnin don Tiɲɛ. a kun b'a an fɛ kilasi kɔnɔ yen Nam. an nɔfɛ a bana k'o de fɔ Nam. Siga t'a Ɔhɔ, la. an dɔgɔnin don O de don Hayidara. alhamdulillah an nisɔndiyara Siga t'a la dɛ. an b'a fɔ a ka cɛkɔrɔba an ka na o na Nam. nin kɛnɛ ninnu kan a b'an bonya Siga t'a la. ale de bila an ɲɛfɛ Nam. ale ye diinɛ ɲɛmaa imamba don Tiɲɛ. nka a bɛ kuma minnu fɔ bɛɛ b'a mɛn Siga t'o la dɛ. a sara bɛ ala bolo o kɔfɛ Nam. k'an ka ɲamakalaw fana fo minnu bɔra ka dakuruɲɛ fila kɛ Siga t'a la. k'u sara bɛ ala bolo Siga t'a la Ala kosɔn. ka bɛɛ fo nin kɛnɛ in kan an ka kerecɛnw Nam. k'u fana fo Siga t'a la. an baw Nam. ka u fo Siga t'a la o ni foli ka kan. ka na laban an baara kɛ ɲɔgɔn na nin diinɛ in sira kan Nam. ni o de ye leader jeunesse ye an b'a dɔn groupement Nam. a bɛ fan bɛɛ fɛ ni jamana in kɔnɔ Tiɲɛ. ni o de ye an ka fara ɲɔgɔn kan Nam. ala nɔfɛ Siga t'a la. nin diinɛ in sankɔrɔtali la a sira ɲuman kan a sira ɲuman kan Allahu Akbar. Hayidara. sabu silamɛya ɲuman tɛ foyi ye fo min bɛ hinɛ yira Siga t'a la Hayidara. silamɛya ɲuman tɛ foyi ye fo min bɛ kisi yira Siga t'a la Hayidara. diɲɛ kɔnɔ Nam. ani lahara Allahu Akbar. Hayidara. o de la kodɔnna dɔ ko a ka kuma na Nam. ko silamɛya min tɛ maa lafiya diɲɛna yan a kɛba Nam. ko o silamɛya tɛ o tigi lafiya lahara Allahu Akbar. Hayidara. A ni cɛ ye. maa o maa ka silamɛya bɛ kɛ ɲɛgɔn kɔnɔ ka mɔgɔw ɲɛgɔ k'u tɔɔrɔ Nam. e yɛrɛ t'i lafiya mɔgɔw t'i lafiya Nam. ko o silamɛya in tɛ e lafiya lahara Allahu Akbar. A ni cɛ ye. Bani. ne ye tiɲɛ ye Siga t'o la dɛ. olu man dɔn dɛ silamɛya dabɔra lafiya de kama Siga t'o e la dɛ. ka lafiya i ni na k'i ɲɔgɔnna lafiya ka hakɛ to i la Allahu Akbar. Hayidara. A ni nka cɛ. silamɛya min e yɛrɛ t'i lafiya Nam. marifa b'e bolo i ka mɔgɔw fa kuma bɛɛ Nam. i yɛrɛ lafiya ti ɲɔgɔn na o Allahu Akbar. A ni cɛ ye. Bani den. jango hakɛ dan ye i ɲɔgɔnna ni boli ye Allahu Akbar. Kojugu ye dɛ. hakɛ tɛ tɛmɛ o kan dɛ Siga t'o la dɛ. n y'a ka nafolo suɲɛ tuma dɔ la hali n'i y'a fantanya ala bɛ se ka dɔ wɛrɛ d'a ma Siga t'a la. Tiɲɛ. n ye nin k'a la n ye nin k'a la Nam. nka a dan kɔni ye i bɛ taa mɔgɔ ni tiɲɛ tuma min Allahu Akbar. O ye bani pewu. o la silamɛya si tɛ se ka mɔgɔ autoriser Nam. i ɲɔgɔnna fagali la Allahu Akbar. Hayidara. jihad o b'a fɔ n'o min ka ɲi Nam. jihadi o ni fɛn cɛ ka ja Nam. ka mɔgɔ dɔ jatigɛ Nam. k'a bagabaga ka maa dɔ hakili wuli Nam. ni jihadi cɛ ka jan Allahu Akbar. Hayidara. mɔgɔ yɛrɛ ma min faamu jihadi yɛrɛ la ka kɔrɔ bɛɛ ba aw ye jihadi kɔrɔ dɔrɔn ko Nam. cɛsiri Ha. الجهاد Allahu Akbar. Hayidara. جاهد يجاهد Nam. جهادا e jahada kɔrɔ dɔ ko a y'a cɛsiri Allahu Akbar. a y'a jija Hayidara. jijabaatɔ wa a banna Allahu Akbar. a y'a cɛsiri mun na maaw fɔ ale la wa nkalon don Kalon fi. Allahu Akbar. ko a y'a cɛsiri ala nɔfɛ wa a banna Bana pewu. jihadi tɛ maa fɔ a ye Ayi. dɛ nkalon fin Tiɲɛ. nkalon fin Allahu Akbar. Hayidara. kuranɛ de b'a f'i ye anw t'a f'i ye Ha. wa o yɛrɛ bɛ ka min fɔ yala o t'a la wa aha kuma bɛ yen de Allahu Akbar. n'o tɛ jihadi ni muru tɛ ɲɔgɔn ye sara la muru tɔgɔ yɛrɛ t'a la fiyewu Allahu Akbar. jihadi de kɔrɔ ko i cɛsiri wa a banna Bana pewu. cɛsiribaatɔ wa a banna Allahu Akbar. mugu t'a la Ayi. marifa t'a la Ayi. bɔmuko t'a la Ayi. muruko t'a la Ayi. foyi a kan étymologiquement n y'o de f'i ye sisan kɔrɔjɛ min b'a la Allahu Akbar. ɔ Hayidara. i cɛsiri Tiɲɛ. a banna Bana pewu. ala nɔfɛ Allahu Akbar. ɔ dɔ bɛ se k'a fɔ muru t'a la wa ni dɛsɛ kɛra kɔni Nam. muru bɛ daga la kuma jumɛn bin kɛra e kan Nam. i bɛ cɛsiri min na ala nɔfɛ ko f'i k'o dabila k'i bali o la Nam. o waati a fɔ k'i yɛrɛ ɲini Siga t'a la. nka kana taa bi a kan dɛ Nam. i sigi minnu nan'i bali a kɛli la Nam. ko i yɛrɛ ɲini ka bɔ olu ɲɛ Allahu Akbar. Hayidara. nka minnu ma s'i ma minnu ka tɔɔrɔ ma s'i ma Nam. u ka degun ma s'i ma kuranɛ k'olu to yen Allahu Akbar. Hayidara.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم. الله أكبر. بني دي هجرة قرآن كلالا أكون ألك أو بني أدلا والله آية دوبي نيسكو يوبا بجوش سكتلا كنك. الله أكبر. غوتيسي هل نو ينون جوشي كابانغونا سوا سكتلا بايكرم ودي. ala ko neti aw bali jonu mu'minu kodo minu zona le ala ulu kodo minu male ka dine ceka ala kambe ulu ma konti aw bali fiyew kabo mo duwelima kabo mo hine minelima kabo nyumangela mo ye man jon lam yuqatilukum fi din minu ma aw kele akadinena wala ala bise koy qur'ane ka tafsilu di fuiti ni wala wala ne de ko qur'ane ko mo minnu maw kele ho do singa fo ay nunu maw ngele wa chrétien do bi en fait o yangele ni chrétien bi kele la ka mayala o yaw kungo ngala ko lam yuqatilukum fi din dine de ngani chrétien mi sigi da kelena amandi wal mani bol sona do nana ko tede la minu nya kele me ka foko furo ko cibe ani anjanga du la kawte islamo ye bol sona do furo ko do nanu che o la anyere ko kele galudu Allah akbar ko fidi du tigila kaminu ngo atatike alati botoya selitike abeta dugu ye koy ale kono ba nyefe nga selitike ala ka du ko sanvela du amanga selike kuma biya wa kuma do la hallo fana gelera a gelera islame do bolo kirama fo ay atasara koy ko ay boy hijra kay ta habasha islame bi tande hakili dine de do ko don dine de to sikata la hijra odela من الجهادي فوي جهادي يركن كني فمي يقصبه ابنا دوكم مرفا يرتي جامروته الله اكبر على كو كرما كو وجاهدهم به جهادا كبيرا الله اكبر محمد من الجهادي كلام بديما جهادي بلبل بكني فمي ني عليك اوردرو دي كرما ko kafiru sebe jihadi bi nay jihadan jihadi chogola kebiran minga boko Allah akbar u jihadi nay ma ko di ngale ke ko bihi ko ala kungame muma ko ka kafiru jihadi ni muyi ne ordru di amrul ilahi ko ala ka ordru minga nema ema islamay ma ambema anganga minge o deflani qur'ana koti adam na kiraydi ako fala tutil kafirin muhammad kanat ku kafiru no fe wo da mate de wajahiduhum ujihadi bi ni ay الله أكبر ما بيندي أي جهادا كبيرا منهم بك مرفت بي أنا على شيء به مرفت الله أكبر منهم بك بومتي مغولا بي أنا على شيء أفرج جهادي بك كني مني بومدوا مرودوا قرآن كوتشكو دي وجاهدهم به مولى جهادي بلي بلي كي ني اي كوني موي ني قران الله اكبر كو قران دي جهادي كلام باي كافر جهادي محمد كانت كافر كو ده و جهادي ني قران الله اكبر في جهادي جمع جهادا كبيرا نايا كلا جهادي ني نعم قران في تاتا كافر بونا يدوا ايوه الله اكبر comme ado ti fe ku nye tonomi ka bo kele ma fi o anga keni kelere comme afora anga qur'ana de ke ku jihadi bala ka a papier o sebe sama wal ma ku ke busa ka ta kafiru kama do ha Allah akbar ko fe minu mba kono ala yi minu vo kono ko ka ulu de la se wa kafiru jihadi la nabo nyini o be ken qur'ana de kafiru bi jihadi ninu qur'ana de ka chejo aka mo baby ka nyine ka dine mbi no dawi Allah akbar hidra o de ka ja kenek ba mo te koy la fedo kaso no wele ko doni kala
ay kuranɛ faamu Tiɲɛ. kuranɛ bɛ fɛ ka mun fɔ kuranɛ de bɛ jɔ a bɛɛ ɲɛfɛ kuranɛ de b'a bɛɛ ɲɛ Siga t'a la dɛ. wulibali dɛ ne kuranɛ yɛrɛ ka kuma ye ko inna haza alquran yahdi lillati hiya aqwa kuma bɛ yan de ko kuranɛ Naam. ko yahdi lillati hiya aqwa min b'a bɛɛ ɲɛ ko kuranɛ bɛ an bila o sira de kan Allahu akbar. Haydara. min b'a bɛɛ ɲɛ Tiɲɛ. ni juguw k'u bɛ wuli u bɛ dangari silamɛya la cogo o cogo ko nin kuranɛ in de bɛ jɔ ɲɛfɛ hiya aqwa Allahu akbar. O de don Haydara. nin silamɛ ka tiɲɛ sabati ale de b'a yɛrɛ défend Kɛnɛ. القرآن Allahu akbar. Haydara. بالتي أو للتي هي أقوى كما بيندي Allahu akbar. o de Haydara. la n'an ka ɲɛsi silamɛya tiɲɛ ma Kɛnɛ. kana ni dɔ bɔ jɛ sabali Allahu akbar. n'i bolo ni min tɛ tiɲɛ kan min ɲini ne fɛ a wele O don Haydara. kuranɛ a ye kira bila nin de la Siga t'a la dɛ. a ko n ka kira a ko a ka kira ma ko udu mamadu weleli kɛ ila sabili rabbika bilhikma walmawizati lhasana wajadilhum billati hiya ahsan Allahu akbar. Dɔnniba den. muhammad mɔgɔw wele kana i ma ka sira ma Kɛnɛ. o de la an ko faamuw tɛ kelen ye n'i ye marifa ye maa o maa bolo maa welela na nkalon don Siga t'a la Haydara nkalonfi don. sabu a ye ala ka sira de bila o de la mɔgɔw wele cogo tɛ kelen ye et puis mɔgɔw wele kan tɛ kelen ye et puis mɔgɔw wele kun tɛ kelen ye mɔgɔw yɛrɛ ti wele kana fɛn kelen ma Allahu akbar. Haydara. Nin ye tiɲɛ ye. mɛ mɔgɔw weleli kana ala ma o de bɛ kɛ bilhikma Siga t'a la Haydara. ni ko dɔgɔ ye walmawizati lhasana ani laseli ko ɲuman muhamad minnu yɛrɛ y'i nkalontigiya ka bayi la ka sɔrɔ u b'a tiɲɛ dɔn hali n'i b'olu sɔsɔ billeti hiya ahsan Allahu akbar. Haydara. ala tilala koyi Siga t'a la dɛ. mɔgɔ bɛ se k'i sago de kɛ hadamaden bɛ se k'a dungɔ de kɛ nka ala tilala Banna pewu. o la n balimakɛ marifa minɛkun ye mun k'i ɲɔgɔnna faga Allahu akbar. Haydara. a ye sabali Siga t'a la dɛ. a ye segin a kɔ kuma dɔ la u sera a dɔw hakili la nka tiɲɛ tɛ dɛ Allahu akbar. Haydara. ala ka diinɛ in ti dɛmɛ ni bamuru ye ala ka diinɛ in ti dɛmɛ ni mugu ye la ala ka diinɛ in bi dɛmɛ ni kuranɛ de ye Tiɲɛ. o wele man don dɛ kuranɛ dɔrɔn kira sera mɔgɔw la ni mun ye nin de don Kɛnɛ. ni mun tugura ala kira nɔfɛ ni nin de ye Tiɲɛ. wa kira sɔnna bamuru taara a bolo yɔrɔ min bingara ka yɔrɔ min kira y'a yɛrɛ ɲini Allahu akbar. Haydara. wele man don a y'a ka kira sanuya ala min ye kira sanuya Siga t'a la dɛ. ala ye kira sanuya ka bɔ juguman bɛɛ la law kunta fazzan ghaliza alqalb lanfadu min hawlik Allahu akbar. Haydara. a m'a fɔ in kunta fazzan Ayi. a m'a fɔ iza kunta fazzan Ayi. a bɛɛ harfu shartiyaw ye Allahu akbar. nka shartiya subutiyaw bɛ yen nka nin ye shartiya jumɛn ye a nana ni law de ye linnafi k'a bɔ ala kira la Allahu akbar. Haydara. a ko law ni e muhamadu law kunta ne kun kɛra ka sɔrɔ i tɛ fazzan ghaliza alqalbi maa jugu ye ani dusukun gɛlɛn ye ne kun ye maa jugu ye walima i dusukun kun jɛlen don maa kun t'i y'i kɔrɔ Allahu akbar. o kɔrɔ kira ala ko kira ye mun ye rahim Siga t'a la Haydara. rauf ko kira ye hinɛ banci de ye Kɛnɛ. o la kuma minnu bɛ fɔ kira ko la a ye joli bɔn a bɛ maaw faa n'i y'o sabati i ye ala sɔsɔ i kafirlama bɛ taa jahanama Allahu akbar. Haydara. billahi al-aliyyil azim ala de ko e muhamadu law kunta fazzan ni kun ye maa jugu ye ghaliza alqalbi ko hinɛ t'i dusukun na maa o maa bɛ sɔn k'a ɲɔgɔn dɔ faga k'a joli bɔn hinɛ t'a dusukun na Allahu akbar. Nin ye tiɲɛ ye bani den. ala ko mamadu tɛ nin ye depuis ye i tɛna dɔn ko ni joli min bɔnna ala kira nɔfɛ o ye minnu nana biya ka ye Siga t'a la dɛ. i tɛna dɔn ko kira ye ma bamuru ta ka ɲɛsin maa si la sabu i ka ala y'i ka kira jɛya e yɛrɛ bɛ sɔn k'a nɔgɔ bilen Allahu akbar. Man kan ka sɔn o ma. Ba ye karamɔgɔ den. nka o to yen dɛ i b'i den ka karamɔgɔkɛ ɲininka a bɛ se ka sago f'i ye ɲankuma i t'a ɲɛ fɛnɛ k'a fɔ ko karamɔgɔkɛ y'a sɔsɔ nka la karamɔgɔkɛ ta to yen Allahu akbar. kira ni minnu jɛra n b'olu ta f'i ye nin kɛnɛ in kan yan
karamɔgɔ kɛ n'a ye tiɲɛ f'i ye a ye sababa sɔrɔ nka n bɛna min f'i ye ni nin bɛ fɛnɛ bolo ka ban ɲankuma n'a tulo bɛ n na a tɛna dɔ in fɔ bilen nka n'a ye labɛn wɛrɛ kɛ an b'o fɛnɛ d'a kan o ye jumɛn ye kuranɛ aya min bɛ yen ni ala b'a fɔ suratu nahali a aya 91 na wa awfu bi ahdillahi iza ahadtum ولا تنقضوا الأيمان بعد توقيدها وجعلتم الله عليكم كفالا الله أكبر وجعلتم الله عليكم كفيلا آية سورة النحل آية بكون توني كلنادو الله أكبر ala ko cogo di ko ayna alaka laydu dafa Allahu akbar ayna alaka laydu dafa Allahu akbar abanite karamo ay alaka laydu fo alaka jonye sa qur'ane fale do na de ayna ka laydu dafa ay alaka laydu dafa qur'ane fale do na almami ay alaka laydu fo jonye jango ala na laydu mi réclamer aka jona la Allahu akbar aw kala naw iye kala minge ngo o jakweri kay ko de la se joma absaka ke am mi ka min fo te chede o no te che karamo ke juma ye che ya Allahu akbar na an go bay ado o de ala kallaydu nga no te che na ala kallaydu fo jomye sa sabo anyi ngali bike Allahu akbar Ahmad Tidiane anyi ngali bike de sikatola de ala ko ide kallaydu dafa iza ahadtum ye qur'ane koni nale fora kaba mi klanyona ako mu'minu de mayne ala kallaydu dafa ko iza ahadtum ama foye ko in ahadtum ama foye fina ko law ahadtum bal iza ahadtum nayata wala iza fina yjume harfu shartiyya asbutiyya ko nayata akanga minta islamu bi minta ode iza joyoye ode nakuye info okoro abseka minta wal madaw bata wal madaw tata ngala iza ahadtum من نفني إذا جوريا إذا كو حرف شرطية ثبوتية دو ني إذا فرق من دو على كو بسبتي كو ديدو عجمة على كو تقولي إذا زلزلت الأرض زلزالها إن زلزلت الأرض لا لو زلزلت الأرض لا إذا زلزلت الأرض زلزالها قدومنا ندو قلوبنا كيري زلزالها يري الله أكبر هناك ترى من ترمن أمك أنيام الدكرة أو زلزالها أن نقرأ تركي دين أي زلزالها ما كان نوت يتافو كاكرا تركي الله أكبر بين بو كلام يوم أيوة تركي دمتي بو كلام زلزالها أي أتكي ماكو الله أكبر o konno do sera nyingali mi meke yala o do bi sewa abise o de iza jore ko iza ahatum mu'minu nay layduta wala tanqudu atofara laka ko aya dafa bil amri wala tanqudu bin nahy الله أكبر ko akana tale boroto الله أكبر enna ya ta'ala do modo kan na fiye ko atoy de kan do envoie dama de solola alastu bi rabbikum qalu bala de piye ala yo binga bo ala nya fi mo rete layge folo kele ma rete min dato kala mautire klame ila الله أكبر abani no kundo kiraw kuntina blew ambe islame lama kunana nguna bolote katati ane kiraw nali jaja kana sabati do kedo الله أكبر ko iza ahadtum nayata wala tanqudu akana boroto بعد توكيدها كنانيكو لا او يري على امشيري الله اكبر اي كتب التفاسير ديل كل ليدو يموي ابن عباس ابن كثير تفسير الجلالين حاشية الساوي ديل صفوة التفاسير تفسير المنار تفسير المنير مجمع البيان جامع البيان جامع احكام القران للقرطبي اي الطبري لجي كودي نعايين ليدو ينموي الله اكبر ابن كثير با فيه كو بيع الليدو وورد بيع الليدو سلامه ويلي كو على كرافه نزلامه ينوننا كميمنه كوديني الله اكبر نيتشي بنيتو ولبلدو سكتولا ده
wala ka yira ne ni e la o laydu inde filɛ kira y'a wele da o de la n y'a f'i ye ko iza ahadtum ni yɔrɔ in de la i bɛna riwaya dɔ sɔrɔ kira ka cɛw nɔfɛ o de la n y'a f'i ye muso t'a nɔfɛ cɛ t'a nɔfɛ min man nin kɛ n m'o dalilu di e ma a sɛbɛn ka bila i ka taa n'a ye n'i bɛ karamɔgɔ ɲininka nin sɛbɛn i k'a ci ni aye nin tafsiri n y'o d'i ma mufassirinaw fɛ k'u ko bayadu wa riwaya min bɛ tugu a la ni ye kira ka sahaba dɔ ka lɛseli ye Ibn Jarir ale bɛna n'a ye k'a fɔ kira ka sahaba ko cogo di ko ala kira kun kɛra kana man aslama baya annabiya ala al-islami kana man aslama ko ni maa o maa kun silamɛyara ala kira tile la baya annabiya على الإسلام كابك مباي أكي على كرا بولو سلاميك الله أكبر نجنو يه منو نكرا جرا كرا منو ويني نو ين دينا منابولو أكو ما كان من أي عرب كان قال نو ين أكو من يموي الله أكبر من اسم الموصول الله أكبر يفيد الأمور ها اسم الموصول ودي مني الله أكبر أو نفهم فبلي استثناء تيبلي كو يفيد العموم أبي بدتا الله أكبر من أقرأ يديكو كي كونك موما الله أكبر من اسم الموصول يفيد العموم نيامكم موما كو سلاميرا على كرا دي بولو بايع النبي على الإسلام كابين الإسلام على دور من الله أكبر لما المكان على جابي بلو مسو على جابي أكرا جابي ويا ويل كراميما وكسرير ويل كراميما حكي تيجي بسودنا ميرن يوم شيء تيتنينجله الله أكبر إسلامي وا الله يدين تفلا فرع على كوي جرماي أي ما جرم o et islamé ambeti jenti jena kenti shweli kenti namara kenti mafa ambeti jawla o emi islamé ko ni muhammadu yembla bara nyuma mi namba ke gelema menna allah akbar hijra magale la gelema den na jango ndeni e kan minu islamé to da yere la gelema den na ala na ka kira jabi wele dakana ne ko garsgay golo bugule bi afamiya ko nyuma ala kadama amin ya allah ka barakena ya ala ko sidnen awma ala ko kaka ala ya kama ni ala kira horomay sallallahu muhammadin wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala bare minana kunche ni baya ledu woro tali min tara jamakulu chama fe min sorolo la anga je anga nyamada olu fe tibla fara alaka tisherike tijeneke bende fara dina mara ken sengoron ta ken bolo koro bikira muhammadu yin labara imami nambake alaka no de alaka tafalu alaka no labaka kana jumuya alaka kaka ni alaka horomay solda muhammadu inshallah tibla fara alaka tibla fara alaka tisherike tijeneke tinne fara tinna mara ken sengoron ta ken bolo koro bikira muhammadu yin labara imami nambake alaka no de amina rabbi alaka no labaka kana jumuya alaka kaka alaka horomay solda muhammadu Ambade Sherif La TV la jebako malikono maliko kan foli ni wale nyima don oye audite aw munu sogleno Sherif La TV la wagati bela jelena ni tuyanye golobugu jamiyatu ansardin tonde munu sigoro benino golobugu ni alamini bela jelena bela jeleme faranyonga ka wajuli kene bele min sigi ni woke hinanya sie kata ukabamba to bela jelema ni tuyanye o keneka amba ina Allah subhanahu wa ta'ala fe do munu dona alaka bela jelemine makan san ma munu fara alaka nge jonkuna ndi kap maka nunu wale bara intita musaka ko musaka bararo mun nala ka nyona chama bla anola ka nyina la fe anga jamana no ye mali chebe ni kambe ala ko do jamana den kelengele na bela jeleni nyonche ala ku nyaw gal sedo mina ode ni ama fala ka sigida wera irana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh shukran lakum wa barakallahu fikum
di se ka tiɲɛ mi tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wele la nkalon di se ka tiɲɛ mi tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wele la nkalon di se ka tiɲɛ.